بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Il y a même l'opération Arachide Akita que j'avais oublié. On avait tout fait, hein. Il y avait le coton aussi, hein, à Koujala. On avait tout fait pour mettre les gens à l'aise, pour que nous soyons suffisants. Mais hélas, on va dire. Maintenant, hein, il est là. Lui, c'est la jeune génération. Il n'a rien connu. Ils n'ont connu que les tics, hein, voilà. Il s'appelle Etienne Niéré. On connaît ma Benny Mata. On connaît Wati, Ambenoma, librairie populaire. Amaboma, pharmacie populaire, Amaboma, Opam, Amaboma, Jikiseme, Amaboma. Bon, maintenant, il me faut quoi faire. Ma foi, bismillah. Comme tu dis. Ça va. Wati, tu dis. Alors ça. Donc, il bitoka halo, bitoka Jimmy Kolubala, Koika doni bo Jimmy la. Ayak tu vele ka foya, Koluba donc fendo vidala. Ibidumi de kewa, ngoti dumini ke bitoka Jidemi. Voilà, à toute la tique, tu l'as bon. Ma foi, tu es mini, nana, ma foi, à Kameke fora. Voilà. Bien, comme tu dis. Ça va, Dieu merci. Inana, Jamana Joli. Abbas, il est le follow. Et tu dis. Alors ça, mais à la tano. Ah, il va à la tano. Tabarikalla. Ewa, ben, ko shu jana joko. Ko dugu bije antado ba ko mundu fu ko galo mena bola choko do no chemba amene Allah akbar ko jika lada ita goniya ko ye ji ni ye ji wili ka ni abla bisme ko jika lada ya ti goniya yo jika lada awuche ko ni ye ji wili ko ni abla abe se ga no la ayo ba ko mundu fu zo ko adama di ifarera choko dulo bi samali Allah akbar ko mogo bi jikalamana ati ji sumakala mogo bi jikalana mogo ti jikalana ati abi ji sumakala non to korodo to korodo ko jikalana flat se ko nyogon sobi ji suma ani jikalana nyogon sobi et avant moi fin farma flat se gata no voilà ko muso kono mon flat se ko nyom bambu muso kono mon flat se ko nyom bambu nyo sus la fla fana se ko kama dogo nyom ay no dogo nyom on yote jere yo ko ni on yote je avant moi mba fo bismillah ambi don jumena ambi tile jumena kadien biye alamsa namu février kalo kilita samba fla le numu ani fla nam nakadi amba fa don nakadi amba fa tle watera mais ko tle bi wati doko dombi jour doko mais tle bi wati doko ko ni ma munga yaka fama yake wati mo ba fa ka tle mais na am domina ambo fo don bi am don jumi na ka don watera don tu wele don na ba mono côté don fa de kele aywa ala ka don chama iran ami aywa faso ka fasili wole te lesore ba managa na nyeta na ya yelama est-ce que ambi nyeta siraka jume sira do fa amaka ayo bismillah amadam nani esore ale kuma ne me anga fintiki la ka oluka wuli ka jonga kren ne ala operation maliko ale ni keletigi oluka bolodi no ma kon kera sababu e ka dankari bamanchi chamala ale ni ka udaga yoro chama koni ka ofenechen ale ni ka uka marama fen chama koni ka se ka teke feneke olula esore ale ka la selido ali bi ana beto no kon fe chamache fanga wasa ale ke ko nyuma obseka ke chukumina ni ko ni kulu kura ko ni sigile senga wasa kasika nyokona jo ko nke chamache fanga ake ko nyuma obseka ke chukumina esor ale ka la selido ali biana betu nyokon fe amta fleuve di Niger konna na sisa yira ka foko munun konu be sanu konu bo boko chejugo konna ko abeka ke sababu ye ka bakonna koni che jega koni ko olube ka sa ko akoni abeka ke sababu ye ka dekun chama konna siame wakati mina iko sisa bakonna oma esor aleka la selido l'indépendant na yele bamanagal na kenyere am kenyere yo na bismillah ambasiraka ala ko yorona ami indépendant ale kuma ne me femi kan malitel ale nyama ba ale la seli konke mi metalike kiri tigila moko kone sharami konta ko malitel ni orange malika sefawar miliara keme ale ni biolon vlana kunga fa kon sara mi metalike
société civile mɔgɔw kɔni ye ni o ye société civile mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn ka kulu kɔni ye ko ale b'a yira k'a fɔ ko ale kɔni dalen nɔ la ko kiiri tigilamɔgɔw kɔni ni sariya min kɔni ta ko don n'a nataw la ko u kɔni bɛna a bɔ a ma wasa a kana se ka kɛ sababu ye ka na ni hɔrɔlɔ kɔni ye musaka ko ta fanfɛla la Mali kɔnɔna na ni ye Mali tel directeur général ale ka laseli ye indépendant kɔnɔna na hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ lakanabaliya ta fanfɛla na an bɛ taa ACI 2000 kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ Guinéen dɔ kɔni ni jugawale kɛbaaw kɔni taara ale kɔni agressé fo a yɛrɛ kɔni siso kɔnɔ wale kofɔlen a kɛra Bamako yan ACI 2000 kɔnɔna na indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ kolo min ni a bɛ fɔ ma ko cadre d'échange pour une transition réussie olu kɔni ye ɲɔgɔn lajɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn lajɛ min senfɛ o y'a yira k'a fɔ ko mars kalo tile 25 natɔ ko o kɔni wagati ye min kɔni bɛ dan sigi camancɛ fanga kɔni na ko o b'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga a kalo 18 kɔni dafara ko hukumu kɔnɔna na k'olu kɔni bɛ laseli kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko kalo 9 kura o bɛ se ka fara a kan ale ni fana ko premier ministre ka sigi premier ministre min ni ale kɔni tɛ politique tɔnna ko n'o premier ministre fana sigira min tɛ politique tɔnna ko ka CNT kura fana kɔni sigi wasa ka se ka jamana ɲɛmaa kalata ale ni wasali kalataw ka se ka olu baaraw kɔni labɛn nin ye cadre d'échange mɔgɔw olu ka laseli ye ka bɔ indépendant kɔnɔna na o tɛ transition kura sigilen sanfɛ o ye transition kura sigilen o olu ka hakilinata ye hali bi ani indépendant olu b'u kun cogo dɔ de u b'a fɔ premier ministre kura mɔgɔw m'a fɔ président kura de aya a ka taa fɛ ayiwa bɛn ale ni keleya o bɛ se ka na farafinna kɔnɔna na cogo min na o ɲɔgɔn lajɛba kɔni bɛ ka kɛ Mauritanienkaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a faba kɔni na Nouakchott o hukumu kɔnɔna na an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw olu kɔni bɛ kɛnɛ kan walasa ka se ka u nin don ni ɲɔgɔn lajɛba in na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ale ni keleya ye farafinna kɔnɔna na ale ni ka se ka dankari kɛ banbanciwale kɛbaaw kɔni na indépendant nin ye ale ka laseli ye awa indépendant an ko bila kɛrɛfɛ les échos welewele an k'o lajɛ écho welewele ale kan bɛ taa yɔrɔ jan dɛ ale kumana fɛn min kan o de ye ko kulu kura kɔni sigira sen kan n'a fɔ ma ko cadre de concertation masa gɛlɛya min kɔni ni an bɛ a kɔnɔ an bɛ wagati min na i ko sisan Mali kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni CEDEAO cɛla fɛnɛ gɛlɛya min kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na les échos nin ye ale ka laseli kɔni ye hali bi ani les échos bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ Mouvement Africa Malitel ale ni Orange Mali olu kɔni ka syndicat ka fara ɲɔgɔn kan k'olu a yira k'a fɔ ko a bɛ tile damadɔ bɔ olu kɔni bɛ to ka sigiliw kɔni kɛ u ka baarakɛyɔrɔ da la k'u ka nisɔngoya yira kɔni kɛ kiiri tigilamɔgɔw ye décision min ta ka yira k'a fɔ k'u ka CFA wari miliyari 100 ale n'a kunkanfɛn kɔni sara olu hukumu kɔnɔna na ko a bɛ wagati caman kɔni bɔ k'u bɛ to ka sigili kɔni kɛ u ka baarakɛyɔrɔw da la k'u ka nisɔngoya yira ka o kɛ les échos ale ka laseli don. Info Matin o ye kunnafoni sɔgɔmada fɛ bɛ taa bɛ cogo di. Info Matin ale kumana fɛn min kan o de ye banbanciwale o kɛlɛli hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko Benenois sifin dɔ min si kɔni bɛ taa san 20 bɔɲɔnko la ale kɔni fɛnɛ k'u bɛ banbanciwale kɛbaaw la minnu kɔni y'u yɛrɛ di an ka finitigilakaw olu ma o b'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni u ka wulikajɔ kɔni barika bɛ ka bonya an bɛ wagati min na i ko sisan walasa banbanciwale kɛbaaw da bɛ se ka kari o la cogo min na. Info Matin ale ka laseli don hali bi ani Info Matin bɛ to ɲɔgɔn fɛ ɲininkali kɔni tɛnkunnen bɛ yan nɔ ko yala ko fɛɛrɛ jumɛnw de ka ɲi ka se ka kɛ walasa an bɛ camancɛ fanga min kɔnɔna na nin bɛ se ka kɛ camancɛ fanga kɔni da yen Mali kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan a ɲininkali tɛnkunnen bɛ Info Matin kɔnɔna na. A jaabi jumɛn si bolo. A jaabi kɔni tɛ mɔgɔ si bolo tiɲɛ yɛrɛ la hali bi ani Info Matin bɛ to ɲɔgɔn fɛ a kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko Mali ni CEDEAO kɔni cɛla ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko kow bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni Info Matin ale ka laseli don. Ji bɛ dɔ ko la dɔɔni dɔɔni siga t'o la mais ni ɲinti don ji tɛ sigi. L'indicateur du renouveau. Indicateur du renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye ko kolo min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko rapport de l'observatoire des pratiques anormales n'o kɔni ye kolo min sigilen don ko minnu tɛ ko bɛn ta ye ka jateminɛ kɛ olu kɔnɔna farafinna kɔnɔna na ale ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko Mali kɔni ye jamana fɔlɔ kɔni ye UEMOA kɔni kɔnɔna na min bɛ tali kɛ sirabakan ko kɔni fanfɛla na a yira k'a fɔ ko sariya foyi kɔni tɛ a kɔnɔna na ko Mali sirabakan kana kɔni ko makarikɔ to dan kɔni don
ni tali kɛ ni ye observateur mɔgɔw olu ka jateminɛ kɔni ka ɲɛsi Mali ale siraba kan ko ta fanfɛla ma indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa kulubakaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ko Guillaume Soro ni ale ko ye premier ministre Côte d'Ivoire ale ni a assemblée ɲɛmaaya fana y'a kɛ Côte d'Ivoire ko ale kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ kɔni ni Assimi Goïta kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ kulubakaw olu fɛ yen nɔ faama kɔni dagayɔrɔ la indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan ko civil dɔw fana kɔni donnen don o finitigilakaw ka fini kɔni donni na ko o wale min kɔni filɛ nin ye ko wale bɛnta tɛ ko wale min fana don ko faratiba bɛ a la ko ɲɛmaaw ka jateminɛ kɛ o la ko bɛɛ n'i ka fini donta don finitigilakaw ka fini donta fana bɛ yen ko civiliw ka fini donta bɛ yen ko ɲɛmaaw kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wale kofɔlen damse ka kari a la cogo min na indicateur de renouveau ale ka laseli don jo do kana ke bise ɲɛmi voilà fo bɛɛ ka bila i ka minɛn kɔnɔ quoi siga t'o la hali bi ani indicateur de renouveau to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa faransikan olu fɛ yen nɔ indicateur de renouveau a yira k'a fɔ ko imprimerie min ni ale kɔni bɛ faransifa kɔni dilan ko tasuma kɔni wulila ale la faransikan olu fɛ yen nɔ indicateur de renouveau ni ale ka laseli o kɔrɔ sefa ko bannen o ayi mɛ fɛ fo ɲɛgɛl de don k'a wulila la o tɛ sefa ko bannen o a kɔni o kɔrɔ min b'an bolo an k'an janto la an k'an janto la a bɛ dilan yɔrɔ min na tasuma wulila o la ayiwa hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ segukaw fɛ yen nɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko école karamɔgɔw olu kɔni k'u bɛ baara bila la ko segu kɔni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ko mɔptikaw fana école karamɔgɔw k'olu fana kɔni ye baara bila dɔ kɔni daminɛ an bɛ wagati min na i ko sisan. an ma bɛn o kan dɛ olu m'a fɛ k'o du baara bila parce que fasoden y'a dɔn faso bɛ gɛlɛya la k'u y'a ɲɔngiri. Mais est-ce que laɲiniw ye kelen ye? Laɲiniw article 39 mais karamɔgɔ ye karamɔgɔ ye. Karamɔgɔ kɔni ye karamɔgɔ. Bon ko don. Laɲiniw de tɛ kelen. Karamɔgɔ b'o karamɔgɔ la. École karamɔgɔ b'o karamɔgɔ la. O fana ye tiɲɛ ye. Le challenge an b'a continuer n'o ye. Challenger ale kumalen bɛ min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dawuda Traoré ni ale ye syndicat min ni ale kɔni sigilen don téléphone ko kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ni o ye Orange Mali ale ni Move Africa Mali tel olu ka syndicat ka fara ɲɔgɔn kan kulu o kuma lasela ye ale ye ale y'a jira k'a fɔ ko sariya tigilamɔgɔw kɔni ye décision min ta ni ka ɲɛsin olu ma ko ka se fɔ wari miliyari 100 kunkanfɛ kɔni sara ko wale in kɔni ma kɛ i n'a fɔ sariya bɛ a ɲini cogo min na k'u b'a ɲini sariya tigilamɔgɔw fɛ u ka segin kɔ u ka ko jateminɛ kosɛbɛ walasa kana se ka kɛ sababu ye kana ni hɔlɔlɔ caman kɔni ye musaka ko ta fanfɛla na Mali kɔnɔna na. Challenger ale ka laseli don hali bi ani Challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ Sumailu Bubey Mayiga ale ka somɔgɔw kɔni ye laseli kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ ko wale min kɔni bɛ ka ta ka Sumailu Bubey Mayiga sɛgɛrɛ nin ye ko nin tɛ wale bɛn ta ye. Challenger ale ka laseli don an bɛ saloli kɛ n'a ale. Ayiwa n'a ye saloli kɛ n'a o bɛ bɛn Etienne Ɲare a ma k'i tile la kɛnɛ tile la a sɔrɔ aw ka dɔgɔ. An ka président fɔlɔ ni filanan min tun bɛ yan jamana ko la fɛn dɔ tun bɛ yan pour que jamanaden ka lafiya sɛgɛnɛ k'u sɔrɔ bɛɛ ka dɔw ye jamana bɛɛ kɛlɛ yan sisan an y'a fɔ usine tun b'an bolo yan an ka jamana ɲɛma fɔlɔ régime ye sɛrɛda avec Modibo Keïta an ye hɔrɔnya ta dɔrɔn ko pour que an ni France ka tigɛ ɲɔgɔn na fo an yɛrɛ k'an yɛrɛ ta k'an yɛrɛ ta sadasiya kunda k'an yɛrɛ ta hɔrɔnya kunda k'an yɛrɛ ta balo ani usine kunda dilan fɛn pour que an ka se ka k'an yɛrɛ la an kana siri mɔgɔ la donc il y a usine d'able en 1968 le Mali était le pays le plus industrialisé de l'Afrique de l'Est c'est d'abord il fera bɛ ɲɔgɔn kan en 1968 Mali ɲɔgɔn tun t'u la usine tun bɛ Mali a tɛ usi la 1968 en 1968 mais en 2002 an de b'u bɛɛ ko. Oui, mais il y a un ministre de l'Affaires quand au rayon de la coco au temps de Moussa et Modibo que le Mali était industrialisé à 5%. Comme actuellement nous sommes à 2%. Voilà. En 1962, 2 ans seulement après l'indépendance, on avait la première compagnie aérienne du Mali, Air Mali. À la création de l'OIA à Addis Abeba. Modibo Keïta est le seul président est parti dans un avion appartenant à son pays, dans une compagnie de son pays. Oui. Et en partant à Djora Mauritanie, que Mauritanie président Takatanaye. À Nyanoma Kota. Kanyama. Au Kéré. C'est ça, mais à Mauritanie avion lui. Oui, quel est. Ça, c'est en 1962. En 1964, déjà, Modibo a créé l'usine à Baguineda, l'usine de transformation des jus et fruits.
ko an ka yiri fɛn bɛɛ yan yiri fɛn tellement que yiri fɛn bɛɛ yan f'a bɛ toli fu san'a ka kɛ ten ka bayɛlɛma Modibo ko yan'a ka toli fu an bɛ usine dilan k'a yɛlɛma k'a kɛ tomate ji ye k'a kɛ banana ji ye lemuru ji ye k'a faire malien ma dan nɔgɔ u y'o usine créé Bagineda o usine bɛ ka marché sisan mun de bɛ marché en 1964 Modibo a créé l'usine d'allumettes et tabac hali cigarette an tɛ taa tan kɔfɛ tuguni an b'a dilan yan a Liberté wo a Joliba wo a Debo wo a Mansa wo a y'o bɛɛ kɛ i t'o dɔn i ma bɛn n'o ye o cigarette tun bɛ dilan yan allumette tun bɛ di yan u b'a fɔ takala takala o tɛ yan n y'o tɔgɔ mɛn ko hali cigarette an tɛ taa san tubabu fɛ an b'a dilan yɛrɛ yan a ma ban dɛ ko mun a y'a sigira ko an bɛ mun an usine jɔ usine céramique de Djikoronie Para ko hali acheter an tɛ taa san tubabu fɛ tuguni usine k'an ka cɛncɛn dilan k'a kɛ acheter ye ani karo ni fɛn a y'o usine dilan a ma ban dɛ a y'a sigira ko koori bɛ yan tigɛ bɛ yan kɛ jamana na ko yan'an ka taa tulu san ani safunɛ san ko kan an b'a usine jɔ yan u ye ICOMA jɔ huileries et cotonniers du Mali tulu bɛ dilan safunɛ bɛ dilan o ɲaga mun bɛ o fana tɛ fili de o b'a kɛ bagan dumuni ye k'a di baganw ma Kulikɔrɔ yan Kulikɔrɔ bɛɛ tun bɛ baara kɛ ICOMA la depuis ICOMA datugura Kulikɔrɔ ka sɛgɛnnen don o ma ban dɛ ko n'an taara Segu ko kana sikiri kala bɛ yen ko an bɛ usine dilan ka sukari dilan Mali la an tɛ taa sukari san kɔfɛ an bɛ sukari dilan Mali la yan n'an tilala a to an b'a feere an ka jamana kɛrɛfɛ jamanaw ma a ye l'usine de Dugabugu de Seliba jɔ ko Segu kɛnɛ bɛ ji bɛ baraji bɛ tubabu y'a to an bolo an y'a nationaliser ko an bɛ sɛnɛ kɛ ka malo sɛnɛ an bɛ dɔ dun ka dɔ feere an ka jamanaw ma a ma ban dɛ Modibo a ma jɔ o la dɛ Modibo ko non hali sisan a y'a miiri ko an ka jamana bɛɛ n'a ka fɛn don ko bon sisan Tombouctou mara la dire a y'a sɔrɔ Kamara bɛ sisan ko opération blé ka opération jɔ k'a sigi blé de bi san o san u bɛ taa o cultiver ko sɛnɛ ka na n'a ye ka fɛrɛ Mopti ji bɛ jɛgɛ bɛ ko opération pêche opération pêche u y'o dilan Mopti opération Koto Kucala Buguni Diola donc opération arachide Kita donc a ye nin bɛɛ kɛ pour que an ka se ka an yɛrɛ ta an kana dulon mɔgɔ la o ma ban dɛ ko bon ni nin bɛɛ kɛra a bɛ se jɛmaa ma cogo di a ye fɛn saba jɔ OPAM hali sisan OPAM bɛ mɛ sisan OPAM ni fɔlɔ OPAM dagɛlɛ yɛ dɛ OPAM tun bɛ Mali bɛɛ ni malo kilo ye 100 Bamakɔ i bɛ taa san Tombouctou 100 Kidal 100 oui parce que wagati y'a sɔrɔ État yɛrɛ ka moyen de transport de bɛ taa n'a ye ko librairie livre bɛ taa ka na cahier bɛ taa ka na ni Bakari ye cahier san Segu dɔrɔmɛ 5 an b'a san Tombouctou dɔrɔmɛ 5 janya t'a la faso ko don o tɛ wa y'a ba mɔ a y'o kɛ o ma ban dɛ sisan ko o bɛɛ kɛra sisan o ye setigi ta ye ko les coopératives ka malo ta ka taa n'a ye ka ɲɔ ta ka sanu ta kɛɲɛ ta ka taa don magasin na a bɛ taa san danɔgɔ la pour que aw kana sɛgɛn n'i bɛ baara kɛ faso la i bɛ taa ni bon de ye i bɛ taa ni bon ye Bakari ye tɛmagasine bon de ye sac Bakari b'a di a bɛ bon bila ni kalo sara kɛra u b'a bɔ bon sara la ayiwa donc mais sisan mun de bɛ yen foyi tɛ an bolo sisan a ko nin bɛɛ kɛra jamana in na mais foyi t'an bolo sisan a bɛ nɔgɔya dɔ jumɛn a bɛ nɔgɔya an k'an cɛsiri a bɛ nɔgɔya a bɛ nɔgɔya ala ka nɔgɔya bon ni e ma bɛn ni ye dɛ ayi bon an tun bɛ taa école la masse de garantie tun bɛ d'an ma cahier bɛ d'an ma ni cahier banna i bɛ taa dictionnaire la u b'a fara u bɛ tampon k'a la u bɛ cahier kura d'i ma fu bon o kɔni o kɛra anw na lycée kɔnɔna n bɛnna n'o ye lycée la awɔ n'an banana i bɛ taa cahier minɛ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la u bɛ visiter ka fura d'i ma fu i bɛ repos de fu i tɛ foyi sara i ka n bɛnna n'o fɛnɛ Kati fɛngɛ la école catholique la dispensaire i bɛ taa cahier minɛ direction na i bɛ taa n'a u b'i furakɛ awɔ ayiwa sisan ni a ko bɛ kɛ yan ayiwa kan bɛ